يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambe masara manifoka abarkada halemi biduan irana kaula donia kafo obi auka jem kankene ka jem kamini amba wele faso jokene al yasro atunkembe famaye ka sababu ke fargani a sababu ye kanyini masara manife kenea aku sabachi ani obela jilin kelengene na yoro ka fuli ani tanni taka obela jilin segere mali kono frafina gun sanfe kata si jien fanto obela jilema bi faso jokene jem kankene ka masala bina boli fem min ka jorona kodo farafina ere bela jilen bolo aka jajien ma bolo an ya soro tagamaye ladaye anka jamana konnana gani wachi laba nunu na ibaye kafo mamunu be bo anka jamana kono kan nansarala guna soro nube teme sahara ere kungu kulunfe nube teme kogoji fe kogoji minni obe nansarala ere gun ani farafina guni nyanche ni abifama ko mediterane ni kogoji nka walma ni sahara kungu kulun konnana ma ciaman be no munu be fatu walma ma ciaman be no munu garsike be ke banaw ye bana munu ni yɛrɛ be se ka kɛ sababu ye a dɔw ka fatuli seme bola ni ye gɛlɛya badi ka ɲɛsi farafina ma haka ja anw ka jamana ma walasa an be se ka masala ka ka cogo min na walma ka faamuyali ba sɔrɔ a kisa la jɛkulu dɔ be anw ka jamana kɔnɔ ni a be fɔ ma projet migrant munu yɛrɛ ka cɛsiri bɛnbɛn kunnafoni yɛrɛ ka se k'a di tagamalikɛlaw ma ka se ka u bilasira an ye olu ma fila wele kana bi min b'a to ani u yɛrɛ be se kana masala a kisaw ka cogo min na wa jaw yɛrɛ dɔw b'an bolo minnu mina yira min be tali kɛ tungaranke dɔ ka kisa la ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko usman o ja nunu bɛɛ lajɛlen bena bɔ ni jɛmukan in kɔnɔna na ka foli ani tanuni ta ka o bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ n kini fɛ n balimamuso agashatu o yasa diko projet migrant baarakɛla don an ye wele bila ale ma numan fɛ mariam gaba ale fɛnɛ ye projet migrant yɛrɛ fɛnɛ baarakɛla ye nunu ma fila de be an bolo min b'a to ani olu ka se ka barosigi kɛ n b'a daminɛ kini fɛ fɔlɔ agashatu o yasa diko foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsi tele ɲɛta filɛbɔ bɛɛ lajɛlen ma tabarikala ɲɛta fana fo ka weleli la an bɛna tunga ko fɔ an bɛna kɔlɔlɔw n'a gɛlɛyaw bɛɛ fɔ ani yɛrɛ sariyaw fana ani baara yɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ minnu ɲɛsilen bɛ denmisɛnninw ma an bɛna o fana don a la ka walawala ka se ka kunnafoni di jeunes ma ani u somɔgɔw bɛɛ mun bɛ kan filɛ u ka se ka tunga ko faamuya i ni ce ni ala sɔnna ma i diko an bɛ i yɛrɛ fo e min sɔnna k'an ka wele jaabi ka n'an ka plateau sanfɛ mariam gaba salamu alaikum wa alaikum salam ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsi tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma n b'a fɔ auzubillahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim n ka foli bɛ cɛ tele ɲɛta filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma maa o maa min sigilen don ka an filɛ ka nin jɛmukan in lajɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye tabarikala ayiwa i n'a fɔ a bɔra sisan ka an ka maa welelenw k'u ka folikanw lamɛn ka ɲɛsi aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma bi jɛmukan nafa kosɔn b'a dɔn aw caman sigilen don k'aw kolo ɲɛgɛlen jɔ min b'a to faamuyali yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ jɛmukan in na cogo min na ayiwa ne b'a daminɛ ne yɛrɛ b'a la ni o ye mariam gaba ye mariam gaba projet migrant ka se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna projet migrant yɛrɛ projet jumɛn ye walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na projet migrant ye projet ye min bɛ kunnafoni de di tungarankɛw ma min bɛ fɛ ka taa tunga na duguma sira fɛ an bɛ ɲɛfɔli k'u ye tunga gɛlɛyaw kan an b'a fɔ min ma nazarakan na ko danger ni risque ale ni sariya minnu talen de don arabu jamanaw la parce que i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa tunga na duguma sira fɛ n'i ma tɛmɛ arabu jamanaw kan an b'o sariya ɲɛf'u ɲɛna fo ka se u seyɔrɔ jamanaw la an b'o sariya fɛnɛ ɲɛf'u ɲɛna
an bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ kami 2018 nga an ka baara in an b'a kɛ ni tuma de san kɔnɔ a b'a fɔ min ma nazaraka na périodique du coup 2018 an ye kalo 4 ta an ye kunnafoni di mɔgɔw ma kɔfɛ 2019 fɛnɛ kalo 4 tara ni 2020 na an ye kalo 5 ta o kɔfɛ an filɛ nin ye ka couple tuguni ka continuité kɛ ni kalo 3 wɛrɛ ye walasa mɔgɔw ka se ka kunnafoni jɔnjɔn kunnafoni ɲuman i n'a fɔ réalité an b'olu de fɔ minnu bɛ fɛ ka taa tunga na minnu bɛ fɛ ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya duguma sira tabagaw ma o de projet migrant ni ne y'a faamuya sa o tɛ ka kunnafoni d'u ma sira yɛrɛ kɛcogo kan wa awɔ sira kɛcogo kan ale ni u ka lahaliya u seyɔrɔ jamanaw kan ani fo ka se danfara jamanaw fɛnɛ na alhamdulillah o de ye projet migrant yɛrɛ sigi i ko 2018 de a bilara sen kan 2018 de a bilala sen kan ni ala sɔnna ma ayiwa Agachatu o y'a se diko i bɔra sisan ka i balimamuso ka kumaw lamɛn n'o ye Mariam Gaba ye a ye projet migrant ɲɛfɔ an ɲɛna nka n'i ye projet migrant ta k'a lajɛ hakili la volet dɔ b'a kɔnɔna na min bɛ ɲɛsin anw ka éducation ko ma ni o ye kalanko ye i se k'i da don la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna an ka faamuyali sɔrɔ la i cɛ i ka ɲininkali la effectivement projet migrant kabini ɲina an ye volet éducation dayɛlɛ o ye kalan sira ye an y'a décider k'an bɛna sisan jeunes de cibler élèves minnu bɛ lycée kɔnɔnaw na ani second cycle la ka tunga ko lakodɔn maintenant tunga bɛna kalan de an bɛna a enseignement d'u ma maintenant an sera kabini an y'a daminɛ an ye école karamɔgɔw de former fɔlɔ an sera école karamɔgɔ 23 ma école karamɔgɔ 23 minnu formera présentiellement minnu nana ka formation kɛ fila fana bula mun b'a kɛ 25 ye an ye o fila former en ligne maintenant karamɔgɔ 25 de b'an bolo u formera an ka thématique kan mun ye migration irrégulière ye u ka se ka u ka élèves fana former ka se ka tunga ko in lakodɔn olu ɲɛna maintenant an ka volet in kɔnɔna na séance de formation b'an bolo an kan ka taga école damadamani dɔw la ka taga o formation kɛ ani o muso ninnu ka se ka a faamuya cours bɛ kɛ cogo min na maintenant cours yɛrɛ a bɛ kɛ cogo min na yɛrɛ n bɛna don a la k'a ɲɛfɔ an sera kabini an y'a daminɛ an ye école 3 de kɛ an taara formation d'u ma an y'a daminɛ ni école ba Ɲele Jara o ye lycée de ye an taar'u fɛ an ye formation d'u ma filanan kɛra lycée Mamadou Sarr ye Lafiyabugu an ye olu fana formation k'u kun vendredi passé an taara second cycle la fondamentale de Truk à Bugu an ye olu ka denmisɛnninw fana kunnafoni ka information d'u ma maintenant an ka volet éducation a ka formation bɛ kɛ cogo di an y'a bɛɛ labɛn sisan vidéo dɔ de bɛ yen o vidéo bɛ kuma tunga gɛlɛyaw kan na a sariyaw na a réalité bɛɛ mais Ousmane de b'o histoire fɔ dessin animé sugu dɔ de don an b'o vidéo de projeté denmisɛnninw ɲɛna pendant 30 minutes u b'a lajɛ a bɛ kɛ film sugu dɔ ye mais o kɔnɔna na u bɛ kunnafoniw bɛɛ sɔrɔ gɛlɛyaw kan mais en même temps u bɛ ka kalan k'a faamuya o kɔfɛ fana an ye livre do manuel b'a fɔ mun ma magazine au-delà du rêve an b'o fana information bɛɛ b'a kɔnɔ Ousmane ka histoire sɛbɛnnen b'a kɔnɔ il y a aussi la partie j'apprends où leçon de before migration ka définition na a terminologie bɛɛ b'a kɔnɔ pour que denmisɛnninw ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ u ka se ka former migration tunga ko la u ka se ka bɛɛ faamu migration légale u k'a faamuya migration irrégulière u k'a faamuya ani fana pays transit u bɛ tɛmɛ mun na olu ka sariya olu ka réalité u ka se ka bɛɛ de faamuya u bɛ tɛmɛ jamana minnu fɛ olu tɛ wa c'est ça donc a bɛɛ bɛ livre in kɔnɔ an b'o o d'u ma maintenant yan'an ka formation daminɛ an bɛ prétexte k'u kun k'a lajɛ n'a sɔrɔ est ce que dɔnniya dɔɔni b'u bolo tungako la d'abord donc an b'o o quiziw d'u ma formulaire de b'u remplir question de b'a kan tungako la après an b'a évaluer k'a lajɛ n'a sɔrɔ tunga u bɛ fɛntiri faamuya yan'an ka na ni an ka formation daminɛ o kɔfɛ n'an ye formation kɛ an bɛ vidéo projeté an b'a kuma d'u ma u ka kuma n'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna y'u sɔrɔ u y'u somɔgɔw sɔrɔ n'o tɛmɛna fana an bɛ u diviser en travail de groupe donc chaque groupe bɛ se ka 3 chapitres traiter comme ni 10 chapitres de mais 10e chapitre ne ni ne toɲɔgɔn mun ye muso de ye an de b'a traiter ka d'u ma parce que o bɛ opportunité locale de kan i n'a fɔ baara sɔrɔ yɔrɔ ani ka se k'i ka projet financer a b'u da yɔrɔw de f'u ɲɛna u ka se ka bɔ a kalama k'a bɛ Mali kɔnɔ a bɛ ka jeunes dɛmɛ mais n'u t'a kalama an b'o information d'u ma n'u y'o travail de groupe kɛ u bɛna présentation kɛ o bɛ se k'u dɛmɛ ka se ka se kuma la jamana ɲɛna jama kuma la n'u y'o o kɛ an b'o question poser u kun k'a lajɛ n'u y'a faamuya n'o banna fana an b'u ɲininka est ce que
u b'a fɛ ka kɛ jumɛn de ye n'u kɔrɔbayara n'u taara université u b'a fɛ ka kɛ jumɛn docteur ou journaliste n'u y'o sugu ninnu fɔ après fana an b'u ɲininka u ye kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ an ka cours in na u bɛna mun de k'a la dɔw b'a fɔ ko o kunnafoni ninnu diyara an ye n'an taara an somɔgɔw fɛ yen ou bien gɛrɛn na ou bien an teriw fɛ an b'a f'u ɲɛna u ka tungako in dɔn a gɛlɛyaw ye tan ye a kɔlɔlɔw ye tan ye avantage fana ye tan ye olu fana ka se k'o information sɔrɔ comme u ma se ka cours in suit ayiwa nka n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a ye a kɛ jaw ye ka tila k'a kɛ gafe ye min bɛ se ka maaw bilasira cogo min na tunga yɛrɛ tagali kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka bɔ a la walima a gɛlɛya yɛrɛ ye fɛn mun ye u bɛ tɛmɛ dugu minnu fɛ sariya minnu b'a ko la ka se ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ nka munna aw ye denmisɛnninw ta k'aw ɲɛsin u ma ka éducation kan munna y'aw ɲɛsin denmisɛnninw ma lakɔliso kɔnɔna na nin ye question ɲumanba ye parce que an y'an ɲɛsin denmisɛnninw ma an y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin caman hali u tɛ san 17 bɔ u bɛ taga tunga na u b'a fɔ mun ma des mineurs bamanankan na donc n'u taara tunga na u ka si ma se a kɔlɔlɔw ka ca u bɛ taa u kunfɛ dɔw yɛrɛ t'u somɔgɔw informer u b'a dogo de donc o senfɛ mineurs caman bɛ jamana wɛrɛw kan u sɛgɛnnen don u si ma se tungako ma wa u bɛ tɔɔrɔ dɔw bɛ sa dɔw bɛ taga soldat fɛn ninnu kɛ surasiw bɛ dɔ walima mamuruncilenw bɛ dɔ ta n'o ye rébellion ninnu n'a ɲɔgɔnnaw awɔ donc denmisɛnninw marifa b'u bolo u bɛ taga rébelliya la donc an fana ko denmisɛnninw depuis sisan n'an ye kunnafoniw d'u ma gɛlɛyaw kan u bɛ se k'u hakili jagabɔ k'u consacrer kalan ma ka tɛmɛ tungako la ka presser ka taga wari ɲini awɔ o la bɛna awɔ u bɛ kunnafoni ye mun b'u dɛmɛ inshallah ayiwa ja minnu bɛ an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ye masala walima misali ta Usumani kan Usumani min ye maa ye ni ale yɛrɛ tungana taga de fisaya ni fɛn bɛɛ lajɛlen Usumani ka jaw kun fɔlɔ an ka an ɲɛmadaw fɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ tila ka na ka walawalali kɛ a la komi a bɛ nanzarakan na a ka siyatu bɛ n'a ɲɛfɔ an ɲɛna bamanankan na an ka se ka faamuyali sɔrɔ ja kun fɔlɔ in na. Je m'appelle Ousmane. J'avais 11 ans quand cette photo a été prise. J'étais alors insouciant. J'enlace mon père. Ma sœur cadette Fanta, assise sur les genoux de ma mère, ce fut la dernière photo de moi avec mon père. Il est mort peu de temps après. C'était la volonté de Dieu, disait ma mère. Mon père travaillait dur. Il avait à peine le temps de vivre. Il voulait que ma mère soit fière et surtout, il voulait que mes frères, mes sœurs et moi ayons une bonne éducation. Quand il est mort, nous n'avons pas de revenus. J'aimais l'école, mais je devais gagner de l'argent pour aider ma mère. Mon oncle me paye pour laver les voitures dans son garage. Parfois, ceux qui sont allés en Europe lui amènent leur voiture. Ce n'est pas avec l'argent que mon oncle me paye que je pourrais m'offrir une voiture comme eux. Beaucoup de mes amis sont allés en Europe. Je suis leur vie sur Facebook. Belle maison, voiture flash, vêtements de marque. Je ne vais pas mentir, je suis jaloux d'eux. Je rêve de la même chose, nous tous. En migrant, je serai capable d'être quelqu'un dans ma communauté. Pas seulement un autre jeune de 17 ans à qui on demande de faire des travaux ici et là. J'aurai le respect. Il y a beaucoup de pression de la part de tout le monde. Ma mère veut que nous quittions la maison familiale. Nous partageons une chambre. Nous avons dû vendre notre maison à la mort de mon père. Les enfants rentrent de l'école en disant qu'ils ont besoin de livres, de stylos. Les oncles me rabaissent en disant que j'ai besoin d'être un homme. Ils disent, tu es paresseux, arrête de boire du thé avec tes amis. Travaille, ou sois comme Dianguiné, ton cousin, qui nous envoie de l'argent chaque mois et qui construit déjà sa propre maison. Et si plus tard je vais marier, comment? Une fille choisirait une personne qui peut lui donner un avenir, pas moi. Les belles femmes sont réservées aux migrants. Quand je rentre à la maison, ma mère est au téléphone avec son frère aîné qui vit en Allemagne. Elle se dispute avec lui, elle pleure. Il est trop jeune. Ce n'est qu'un enfant. Et s'il lui arrivait quelque chose, comment pourra-t-il être sûr qu'il sera en sécurité? Plus tard dans la soirée, elle me parle. Mon oncle Modibo m'a proposé de m'aider à payer pour que je puisse aller en Europe. Il faut que j'y aille, maman. C'est ma chance. Mes amis et moi en avons discuté pendant si longtemps. C'est dangereux. Beaucoup de ceux qui partent ne donnent plus de nouvelles. Peut-être que l'Europe, le mode de vie les a corrompus. Tu le sais. Peut-être qu'ils ont abandonné leur famille. Ou peut-être qu'ils sont morts. Je l'ai entendu à la radio. Certains meurent dans la mer, d'autres sont torturés en Libye. Oncle Modibo a réussi à se rendre en Europe, lui. Il va bien. Il a réussi. Mais c'était avant. S'il te plaît, réfléchis-y. Nous avons le champ de ton père. Tu es le plus âgé maintenant. Tu pourras l'exploiter
sors du maraîchage. Tu construiras une petite maison à l'avenir. Avec quoi? Comme tu l'as dit, je suis plus âgé, pas un enfant. Je peux prendre ces décisions. Et oncle Monibo va payer pour ça. Je ne peux pas refuser cette opportunité. J'irai et je reviendrai dans quelques années, comme d'autres dans le village l'ont fait. Qu'Allah te guide et te ramène un jour en sécurité vers moi. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin ye Usumani ka ja kun fɔlɔw ye. Usumani ka nin tagali i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ɲɛna faamuyali ka se ka sɔrɔ a la min kun tagala taara miniti 3 bɔ ɲɔgɔn la. Awɔ donc Usumani ka tagali chapitre fɔlɔ yɛrɛ a bɛ départ de kan a ka tagali kan. Usumani a fa a ye san 17 de denmisɛnnin don mais a fa sara joona a obligelen don ka école bila ka se ka taga mobiliw ko ka baara kɛ ka se ka fɛn dɔ dahirimɛ dɔ sɔrɔ walasa ka se ka ba dɛmɛ olu ka so wari ko dépenses la plus tard a y'a faamuya k'a fɔ k'a kan ka taga tunga na parce que a y'a ye Facebook sanfɛ a teri caman taara u kɛra fɛn ye ale fana y'o dusu ta k'a fɔ k'ale bɛ taga parce que a kan ka taga fɛn ɲini donc o senfɛ a y'a fɔ a ba ɲɛna k'ale b'a fɛ ka taa a ba y'a fɔ a ɲɛna ko a ma se tagali ma parce que tunga na mɔgɔ caman bɛ minnu ye degun sɔrɔ minnu sara a y'a fɔ a ba ma ko ayi ko ale bɛ taga parce que mɔgɔ caman fana bɛ minnu kɛra fɛn ye hali ale ka bɛnkɛ mun ye oncle Modibo ye ale fana bɛ Allemagne a bɛ wa foyi ma sɔrɔ donc a ba y'a fɔ a ɲɛna i bɛ se ka i fa ka forow ta ka baara kɛ n'a ye a y'a fɔ ayi k'ale b'a fɛ ka taga de parce que sisan ni waati na hali b'a fɛ ka kɛ waritigi ye fo ka taga tunga na ka ni wari ka se ka so ɲumanw jɔ mɔgɔ caman minnu taara tunga na u ye sow jɔ hali muso ɲumanw yɛrɛ n'i b'a fɛ k'a sɔrɔ n'i ka tungarakɛ ye o de la i bɛ muso ɲumanw sɔrɔ donc ale foyi tɛ se k'a ka décision bali a ka taga n'a taara a b'a fɛ ka kɛ fɛn ye ka se ka na a ba dɛmɛ ani ka condition ɲumanw sɔrɔ quoi ka condition ɲuman sɔrɔ ja kun fɔlɔ in de kuman'o kan nka nin bɛ a yira k'a fɔ dusu ta yɔrɔ yɛrɛ Usumani fɛ k'a fɔ a b'i kunda tunga kan ja kun fɔlɔ in de kuman'o kan ja kun filanan fɛnɛ ni Ala sɔnna ma an ka jɛ k'o fɛnɛ filɛ min bɛ tali kɛ a tɛmɛna yɔrɔ minnu fɛ walima an ka ja kun filanan an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Je sombre dans le sommeil pendant que la voiture fait des soubresauts. Soudain, nous nous arrêtons. Le passeur et son ami forcent certains d'entre nous à descendre du camion. Nous protestons et crions jusqu'à ce qu'un homme soit frappé à la tête et que le sang coule sur son visage. Nous voyons tranquilles, le chauffeur nous explique rapidement qu'il est illégal de faire passer des migrants au Niger, 20 ans de prison, et que nous devons attendre à la cabane au berger que son collègue vient nous chercher. Déconcertés, nous marchons vers la cabane et nous nous asseyons à l'ombre, à l'abri des regards, pour attendre. Il fait chaud et nous avons faim. L'eau que j'avais achetée pour le voyage est dans le camion. Ibrahim en partage avec moi, mais il n'y a pas grand-chose. Après ce qui semble être 2 heures, une voiture s'arrête. Le chauffeur nous fait signe de monter sous la bâche et charge des sacs de riz sur nous pour que nous soyons cachés. Après un court trajet en voiture, nous arrivons dans une enceinte. Soudain, nous nous arrêtons. Une cour d'un seul étage entourée d'un mur sans fenêtre. Un homme sort d'une petite pièce pour nous saluer et nous demander de payer d'avance notre séjour dans le ghetto. Je paye le contrebandier à Gao. Il dit qu'il m'amènera en Libye. Ce ne sont pas mes affaires. Ce n'est pas une charité ici, Nabi. Je regarde autour de moi, des hommes et des femmes sont assis sous le soleil brillant et regardent devant eux. Je suis effrayé. Où vais-je aller si je ne paye pas? Je ne sais même pas où je suis. J'ouvre mon sac et je sors quelques billets que je donne à l'homme. Ibrahim et moi marchons vers un petit endroit à l'ombre et nous nous asseyons. Une femme se dispute avec l'homme, il l'attrape et la tire vers la maison. J'attends la femme crier. Les jours suivants passent lentement. De temps en temps, les gardes ouvrent la porte aux vendeurs avec des charrettes rouillées qui fossent des manteaux, de l'eau, des lunettes de soleil et des poteaux en bois pour se protéger contre la possibilité de tomber des camions dans le désert. Aucun d'entre nous ne parle beaucoup, préférant fixer les yeux vides sur la petite télévision. Au fur et à mesure que le groupe grandit, je me rends compte que je n'ai jamais été en présence de gens venant d'autant de pays. Guinée, Burkina, Sénégal, Gambie, Mali, Nigeria,
Cameroun, des gens de toute l'Afrique de l'Ouest, jeunes et vieux, hommes, femmes et enfants. Une nuit, je suis réveillé par Ibrahim. Un groupe d'hommes armés nous conduit vers un pick-up à l'extérieur de l'enceinte. Je peux apercevoir dans l'obscurité un certain nombre de pick-up qui bordent la route. Un homme d'un certain âge me dit que notre groupe a de la chance, qu'il attend depuis 10 jours de pouvoir partir, que le dernier convoi n'est jamais arrivé. À la lueur des torches, je remarque que le camion est criblé d'impact de balles. Les femmes et les enfants grimpent au centre. Ibrahim et moi sommes assis sur le bord, les jambes suspendues, tenant un bâton pour nous soutenir. Cette fois, je mets une bouteille d'eau dans mon sac que je garde près de moi. Il n'y a pas de route à travers le désert. Pour échapper à l'armée nigérienne qui arrête le convoi et saisit les voitures, les passeurs se forgent leur propre chemin à travers le vaste et inhabité Sahara. Notre vie est entre les mains du chauffeur. Un virage manqué et nous sommes perdus. Il n'y a pas de protection sur le camion. Le soleil nous brûle et le vent du désert remplit de sable nos yeux, nos bouches et même l'intérieur de nos oreilles. Quelques jours après le début du voyage, un pick-up de notre convoi tombe en panne. Les migrants ont de la chance. Ils sont redistribués parmi les autres voitures. Ils se retiennent de toutes les manières possibles par peur d'être laissés dans le désert. Alors que nous repartons, je fixe au loin le camion en panne, laissé aussi plus du sable comme beaucoup de camions partiellement submergés que nous avions passés. Qu'est-il arrivé à ces migrants? Les heures et les jours se confondent rapidement. La nuit, nous nous arrêtons pour dormir sur le côté du camion. Pendant la journée, nous rêvassons. Les pick-up roulent à toute allure dans le désert. De temps en temps, nous nous faisons une pause et nous nous servons dans un des bidons d'eau fixés au camion. Cette eau est notre source de vie. Chacun pour soi. Si ton bidon est fini, ton destin est entre les mains de Dieu. Combien de jours avons-nous fait? 4, 5, épuisement et soif. Je dois rester éveillé. J'oscille entre conscience et inconscience. Le soleil me brûle la peau, la bouche est si sèche que j'ai mal à avaler. J'entends mon nom au loin, un faible. Ousmane. Je ne peux pas répondre. Je me sens m'échapper. Alsa nin tun ye Usumani ka jakunguruninw ye an bɛ ka mun lajɛ ɲɔgɔn fɛ Aïchatou numéro 4 in nin bɛ tali kɛ jumɛn kan kosɛbɛ ka walawalali kɛ. Donc Usmane tagalen ka ban sira la a ye degun minnu sɔrɔ a ye tɔɔrɔ minnu sɔrɔ a bɛ k'o de ɲɛfɔ. Maintenant a taara fɔlɔ a bɛna tɛmɛ ni Niger sira ye Niger ka taga Libi. Donc o kɔnɔna na kɔlɔ caman ba de bɛ a bɛ k'o de walawala i n'a fɔ u bɛ camion minnu kɔnɔ ni pick-up minnu kɔnɔ ka taga u ka ca wa u bɛ mobili kɔnɔ i b'a ye bɛrɛn de b'u bolo kana taa bi u caman ba bɛ ɲɔgɔn kan dɔw bɛ yɛrɛ 5 litres d'eau bidon 5 litres o de b'u bolo trajet bɛɛ kɔnɔna na maintenant passeurs fana mun u b'a fɔ mun ma ko passeurs olu b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ni tagara u bɛ yɔrɔ ɲumanw de fɔ ni mɔgɔ minnu réussira u b'o de kuma fɔ migrants ɲɛna n'u ye tungarakɛlaw ye mais u tɛ kɔlɔlɔw fɔ u b'o dogo n'u taara de u bɛ kɔlɔlɔw ye u b'a fɔ ja k'a degu ka ca donc o kɔnɔna na Usumani bɛ k'a ɲɛfɔ k'olu taara yɔrɔ dɔ la tubabu b'a fɛ ka don Niger fɛ parce que Niger fana ye pays transit ye o la passeurs commissaires loi dɔ de bɛ yen Niger kan minnu bɛ passeurs interdit u ka tɛmɛ ni Niger ye donc du coup u bɛ sira jan dɔ de ta u b'a fɔ Algérie ka taga désert sanfɛ fo ka se Libi u bɛ se ka semaine 2 kɛ u ma se o kɔnɔna na camion bɛ tomber en panne o kɔnɔna fana na i b'a ye ni camion ma se ka dilan commissaires b'u to yen olu bɛ tagama n'u sen ye dɔw bɛ faga kɔngɔ b'u faga dɔw jiminɔgɔ b'u faga dɔw fana bɛ to u tɛ se jamais u bɛ sa yɛrɛ dɔw fana bɛ bandiw de b'u ka minɛnw bɛɛ minɛ u la n'u ka wariw bɛɛ minɛ u la mais Usumani garizigɛ a ɲɛna a sera ka sira sɔrɔ ka taga fo Libi. Ayiwa ja laban yɔni an ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la o ye ja kun 7 ye walima chapitre numéro 7 ye Usumani ka kisaw kan halisa an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ. En descendant du bus, j'apprends que nous avons été amenés dans un centre d'accueil temporaire pour migrants. Une femme nous guide vers une tente où l'on nous dit que nous allons être consultés par un médecin et recevoir des produits de première nécessité. Un médecin m'examine et me pose des questions. Mes origines, mon nom, mon âge. Quand je lui dis que j'ai 17 ans, il soupire. 17? Oui. Avez-vous des papiers sur vous pour les prouver? Non, mon sac a été volé dans le désert.
Vous pouvez vous soumettre à des tests pour prouver votre âge, mais cela prendra du temps. Vous aurez probablement 18 ans avant que cela soit achevé, ce qui défie l'objectif. Mais je vais faire une note dans votre dossier. Je rejoins le fil et passe devant des tables où des volontaires distribuent des manteaux, des chapeaux. Une fois que nous avons terminé, on nous montre nos nouvelles demeures. Plus tard dans la journée, je téléphone à ma mère depuis la cabine téléphonique du centre d'accueil. Nous avons droit à 5 minutes chacun. Assalamu alaikum. C'est moi, c'est Ousmane, ton fils. Ousmane, où es-tu? Est-ce que ça va? Je suis en Europe, maman, je suis arrivé. Dieu merci, je suis si heureuse. J'étais si inquiète. Je suis dans un centre d'accueil temporaire, mais bientôt je serai prise en charge. Je recevrai mes papiers et je pourrai rejoindre oncle Modibo. Je suis tellement soulagée, Ousmane. Des jours, des semaines, des mois passent sans que rien ne soit fait. Coincés dans les centres, nous ne pouvons pas travailler. Il y a peu de cours, pas de formation. La vie est en pause. Des jours sont monotones. Mon 18e anniversaire va et vient comme l'a dit le médecin. Beaucoup errent sans but dans les villages voisins et reviennent au centre les soirs. Sinon, ils perdent leur place. D'autres décident de partir et risquer leur vie dans la rue. J'entends dire qu'ils installent des camps de fortune qui sont souvent détruits par la police. Ils trouvent des petits boulots qui ne rapportent que des sommes dérisoires. Ils vivent dans la crainte d'être pris sans papier et renvoyés chez eux. Les rumeurs commencent à se répandre dans les centres selon lesquels il est en train de fermer. Le gouvernement a mis en place des mesures pour freiner l'immigration. Apparemment, seuls certains seront relogés. Et les autres? Notre vie n'a pas de valeur? Un jour, mon oncle me téléphone. Il m'a trouvé un travail avec un vieux ami dans le nord de l'Italie. Mais je vais rester ici et demander l'asile. Je ne vais pas vivre sans papier dans la rue. Tu ne vivras pas dans la rue. Mon ami t'aidera. Tu n'auras pas l'asile. Depuis combien de temps es-tu là à dépérir? Tu pourrais y rester encore des mois. Et ça seulement si ces rumeurs de fermeture s'avèrent fausses. Sinon, tu seras à la rue. Pars, gagne de l'argent. Si tu restes, ils te forceront à repartir et tu n'auras même pas essayé. Quelques jours plus tard, je fais mes bagages et je prends un bus pour rejoindre l'ami de mon oncle. Aywa, an bɛ segin ka na an ka kumaso kɔnɔna na. Aywa, Usumani ka ja ni ye chapitre numéro 7 ye, nin fana bɛ tali kɛ mun kan komi a bɛ nansarakan na. Aw ni o ye pays européen de ye, u b'a fɔ mun ma les réalités des pays de destination. Pays de destination ka tiɲɛ Europe, mais ale yɛrɛ a ka objectif ka taa Allemagne de ye. Mais comme ale bɛna taga dugu fɔlɔ mun kɔnɔ ni bɔra Libi, o ye Italie de. Donc toi ma sera Italie, a ɲuman sera, a seginna a ye degun caman sɔrɔ mais ale ye chance sɔrɔ parce que kɔkɔji a ma to kɔkɔji la, a sera ka balo. Donc du coup toi a taara fo a sera Italie, a ye chance sɔrɔ ONG mɔgɔw minnu bɛ mɔgɔw accueillir, b'a fɔ ma centre d'accueil, u y'a minɛ ka accueillir, u ye finiw d'u ma ka taa soins médicaux k'u kun ani fɛn ninnu, u y'a fɔ a ɲɛna k'ale si ma se parce qu'il a 17 ans, ale ye san 7 ye. San 17, merci. Donc du coup o kɔnɔna na u taara bila centre d'accueil pour adultes, mɔgɔkɔrɔba ko centre d'accueil. Toi a taara o la a ye dɛmɛ sɔrɔ mais quand même comme u b'a fɛ u kan ka demande d'asile de kɛ. Demande d'asile o ye mun ye? O ye sisan n'a sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ kasara dɔ b'i kan ou bien conflit, u b'a fɔ mun ma kɛlɛ, awɔ, ani fana u b'a fɔ mun ma e ye homme de politique ye, donc mɔgɔw bɛ k'i persécuter i ka jamana kɔnɔ, n'i tora la i bɛ sa, ou bien fɛn dɔ de kɛra quand même mun bɛna kɛ sababu ye i tɛ se ka to i ka jamana kɔnɔ, o de la i bɛ boli ka taa jamana wɛrɛ la ka taga protection internationale ɲini. Ayiwa ale a taara parce que a b'a fɛ ka taga ale ka vie de améliorer, a to o kɔnɔna na preuve t'a bolo k'a fɔ k'a ka kan ka a demande d'asile sɔrɔ, mais quand même a bɛ taga ka demande d'asile kɛ Italie, a bɛ k'o kɔnɔ mois de mois, a bɛ k'a fɔ yɛrɛ i b'a ye a bɛ ka datu yɛlɛma foyi tɛ ka ɲɛnabɔ. O kɔnɔna na a bɛnkɛ mun bɛ Allemagne y'a wele k'a fɔ a ye k'a b'a dɛmɛ n'a tora o asile kɔnɔ, n'a tora centre d'accueil kɔnɔ k'a bɛna mɛn a tɛna asile sɔrɔ, parce que pour que i ka se ka asile sɔrɔ il faut que i kana ni preuve ye mun b'a yira k'i ka jamana na degun bin kan mun b'a to bɛ hinɛ la k'i dɛmɛ n'a ye. Donc a ma se k'o sɔrɔ, a taara Italie village dɔ kɔnɔ, a ye baara k'a seginna, et après o kɔnɔna na a degunna kosɛbɛ. Muso dɔ ɲɛna ma, ONG muso ninnu minnu bɛ yen, u y'a fɔ a ɲɛna n'a sɔrɔ i seginnen don, i tɔɔrɔlen don, jagoya t'i ka to yan, i bɛ se ka retour volontaire kɛ, o programme filɛ, i bɛ se ka papiers bɛɛ kalan kosɛbɛ k'a faamuya. A y'a kalan fo
siyɛn kɛmɛ a y'a ye k'a fɔ k'a miirila parce que ɲɛnafinba de y'a sɔrɔ i bɛ taga ye i t'u ka kuma mɛn formation tɛ yen foyi ɲɛnama tɛ yen parce que i bɛ ka demande d'asile de kɔnɔ tant que demande d'asile ma ɲɛnabɔ i tɛ se ka taa baara dɔ kɛ i bɛ to yen donc o y'a tɔɔrɔ ale fana ɲɛnafin y'a minɛ a réfléchira ko k'ale bɛna segin ka taga Mali kɔnɔ donc o retour volontaire de y'a to muso y'a dɛmɛ a ye subvention sɔrɔ wari mun bɛna to n'a ye projet kɛ a bɛna o projet lataa ɲɛ u y'a ka passeport fana dilan k'a ka voyage organiser a ka se ka na alhamdulillah ayiwa Usman n'i ye ale ka masala in ta k'a lajɛ a kɔni ye degun caman walima tɔɔrɔya caman min ni a y'o sɔrɔ sira kɔni kan ka taa se fo a seyɔrɔ yɛrɛ ma wa a selen fana nanzara jamana yɛrɛ fana kan i b'a ye k'a fɔ faso fana ɲɛnafin fana tilara ka n'a minɛ bari ale tun ye nanzara jamana yɛrɛ ye cogo min na ani o cogoya yɛrɛ tɛ ma kɛ kelen a selen kɔrɔ yen nɔ ayiwa an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ni ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na halisa ka se ka walawalaliba di ni jɛmukan kofɔlen kɛnɛ kan walima projet migrant maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ ka kisaw kan Nganse wa kun fanya la. Afanya na jona. Allah baram to poivre bise de bene boya. Ha? Ko baram so ka poivre bise wa. Awo, beten donde. Baram so kan poivre bise. An poivre de begele. Ibe na fo na fa so do ina. Ibo kelen so na. Men ni difference me na fen tan fla de balila. Na fen tan fla wa. Ba no ko kasa de manne wa. Ni yaki ga dagala. Papa shiri buru. Ga, abe so ra fan jume. Ni me so ra fan bere fe. Baramso butigi no ana fen fere yoro lo ibana baramso fere gala fen fege e go wole bani baso nterumso ni ko ni sigite beble jonga boli kata baramso wa poivre sina ko na ya so kaba baramso ka poivre épicé na ka poivre simple be kelen dan fara mun buche poivre épicé ke fe onde ka chanka teme poivre simple taka wa épicé tani fla be de keleme ka sankorotan baramso utaika ko foli ani tanni ko lase o kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na mankutu kɔfɛ ni o ye société Aminata Konate baramuso olu mun bɛ ka émission kofɔlen ka a kɔkɔrɔma don an bɛ foli kɛ société Aminata Konate yɛrɛ cakɛlaw bɛɛ lajɛlen na ni waati in na ayiwa bi masala a bɛ ka boli min kan n b'a jigiya ka fɔ faamuyaliba bɛ ka sɔrɔ a la o de ye jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma ko projet migrant ka se ka kunnafoni di maaw ma min ni kelen don ka tagama yɛrɛ ŋaniya ta ka fɔ u bɛ bɔ farafinna gun sanfɛ yan ka se ka nansarala gun yɛrɛ lasɔrɔ gwɛlɛya minnu bɛ sira la walima lahalaya minnu bɛ sira la ka se ka bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ɲɛna sariya ko ta fanfɛla la sira yɛrɛ degun olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kunnafoni sanuma ye k'a di tagamalikɛla ma o de maaw welelen don an bolo bi min b'a to an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la ayiwa n kini fɛ Agachatu Oyasa Diko ka taa se Mariam Gaba ma olu de welelen don an bɛna Mariam Gaba yɔrɔ joona joona projet migrant n'i ye a ta k'a lajɛ aw bɛ Bamako yan dɔrɔn de wa walima aw bɛ Mali dugu jumɛnw na n'i bɛ se k'i da dɔ la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ. Ok, i ni ce nin ɲininkali in na an bɛ Bamako an bɛ Menaka an bɛ Gawo. Bamako Menaka ani Gawo. Munna aw dun ye Bamako Menaka ani Gawo ta Mali dugu tɔw dun bɛ yen surtout n'i ye tungarankew yɛrɛ caman ta an ka jamana kɔnɔ u caman bɛ bɔ Kayi yan fan de fɛ ka taa tunga na munna olu dɔw ma ta. I ni ce nin ɲininkali la tuguni mun de kama Kayi ma ta parce que an y'a lajɛ Kayi jeune caman bɛ yen nɔ n'u y'u ka tagama boloda u bɛ tɛmɛ Bamako de fɛ et puis Gawo fana ye sira dɔ ye Menaka fana ye sira dɔ ye o de kama an kɛlen don ka siraw lajɛ sira min ni frontière ni an ka danfara dugu dɔw i n'a fɔ ko arabu dugu o kɛlen don ka ɲɔgɔn fɛ i n'a frontière bɛ yɔrɔ min na u bɛ taga o yɔrɔw de la ka taa mobili ta u ni coxeur bɛ ɲɔgɔn rencontrer o dugu ninnu de kɔnɔ u ni maaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maa minnu bɛ bilasirali d'u ma o bɛ kɛ nin dugu kofɔlen de la ka caya nin dugu kofɔlen de la ka caya min ye Gawo ni Menaka ye o de kama an kɛlen don ka nin dugu ninnu ta u bɛ taga o yɔrɔ la aw ka lasigiden bɛ nin yɔrɔ ninnu na awɔ an ka équipe bɛ Menaka an ka équipe bɛ Gawo tabarikala ka se ka bilasiralikan di u ma ayiwa n'i ye projet migrant ta k'a lajɛ fɛnɛ an bɛ don min na i komi bi anw ka jamana kɔnɔ partenariat bɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min sigilen don tungarankew ka koɲɛw ma ka taa se jɛkulu minnu yɛrɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔ minnu ɲɛsinnen don tungarankew ka koɲɛ ma ni o ye conseil des maliens de l'extérieur ka taa se CSDM ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ma aw cɛw bɛ cogo di aw ni jɛkulu wɛrɛw partenariat b'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa. an ni jɛkulu wɛrɛw an ka di parce que ne bɛ se k'a fɔ an b'u k'u dɛmɛ u ka baaraw de la. tabarikala.
parce que u bɛ ka baara minnu kɛ u caman b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya de b'a la mais an bɛ ka kunnafoni cɔrɔn Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'a la an ni o jɛkulu filɛ nin ka o conseil minnu fɔ e filɛ nin ka système minnu fɔ malien de l'extérieur minnu fɔ i n'a fɔ ministère du malien de l'extérieur an n'u bɛɛ lajɛlen an bɛ ka baara kɛ an bɛ k'u dɛmɛ u ka baara de la parce que n'i y'a ye gɛlɛya fɛn fɛn bɛ tunga na ni an b'a ɲɛfɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu taara u b'a fɔ ko olu tun t'a dɔn de kunnafoni ɲuman tun t'olu bolo i n'a fɔ information complète tun t'olu bolo olu tun t'a dɔn de n'olu tun y'a dɔn olu tun tɛ taa a caman bɛ tagala yen fɛ minnu bɛ Europe minnu bɛ danfara jamanaw kan minnu ye arabu jamanaw ye olu bɛ an wele parce que ne tun ye ligne d'assistance ye u bɛ weleli kɛ n balimamuso aw bɛ dɛmɛ di an ka segin wa photo de ka an tromper an ma se ka an ye photo minnu ye an teri photo minnu ye an kelen do ka ja dɔw bɛ yen nɔ min bɛ Europe t'u jɔ yɔrɔ ɲuman na ka photo ta u b'u jɔ yɔrɔ ɲuman dɔw la u b'a yira k'a fɔ bon olu bɛ condition de vie meilleure la o b'a kɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ a karisa taara karisa bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ne fɛnɛ bɛ taa i b'a ye k'a fɔ tungaranke dɔw fɛnɛ mana na anw ka jamana kɔnɔ sɛngɛlafiɲɛbɔ fɛnɛ na olu fɛnɛ bɛ na bamananw ko ten ka i yɛrɛ kɛ sanba ye ka sɔrɔ misi tɛ wɛrɛ la olu fɛnɛ b'o kɛ o ja minnu fɛnɛ bɛ kɛ maaw ɲɛkɔrɔ denmisɛn caman fɛnɛ bɛ dusu ta ka fɔ n bɛ taa tunga na u ta ni n'a sɔrɔ minnu bɛ taga u bɛ na u bɛ gɛlɛyaw fɔ mɔgɔw ɲɛna tagali tun bɛ dɔgɔya mɔgɔ sataw tun bɛ dɔgɔya mais olu t'a fɔ olu b'a yira de ayi hɛrɛ dɔrɔn de bɛ même n'i ye Europe jamana ta u tɛ yɔrɔ kolon yira o ka sɔrɔ yɔrɔ kolon b'olu fɛ n'i ye an ka Afrique jaw ye télésow la u b'a fɔ jabaraninw sanfɛ u bɛ yɔrɔ kolon de yira yan maɲi yan maɲi yan maɲi ka sɔrɔ Europe bɛ taa yɔrɔ min na yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ min ka jugu min man yɛrɛ ka tɛmɛ an b'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen ko ghetto parce que tungaranke caman bɛ yen nɔ u bɛ taa sɔrɔ ghetto kɔnɔ u tɛ se ka bɔ yɔrɔ caman bɛ yen nɔ min ka jugu ni an yɛrɛ ka ayiwa Agasatu o y'a se diko i bɔra sisan ka i balimamuso ka kɔrɔfɔliw walima walawalalikanw lamɛn n'i ye tali kɛ projet migrant kan an bɛ se k'a fɔ laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen min b'a la i bɛ se k'i da don o la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ wa a ka objectif yɛrɛ précisément ka se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna awɔ maintenant an ka objectif yɛrɛ o ye ka kunnafoni de di jeunes ma ka kunnafoni jɔnjɔn di jeunes ma minnu bɛ sisan information ko kan fɔlɔ filanan ye fana ka se ka tiɲɛ de f'u ɲɛna parce que mɔgɔ caman bɛ yen n'i ye tiɲɛ f'u ɲɛna k'a fɔ ko yɔrɔ in man ɲi ou bien gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ la u kila k'i tɛ ko hɛrɛ de fɛ i b'a fɛ k'u décourager k'a sɔrɔ tunga yɛrɛ ye bɛɛ ka hakɛ ye mɔgɔ si man ka mɔgɔ si bali ka taga tunga na mais seulement que condition d'entrée de séjour an ka jamana wɛrɛ la olu ka luwaw bɛ olu ka sariyaw bɛ ni m'o bonya ni tagara u bɛ don kaso la ni tagara u bɛ wari caman don fo i k'a sara mun t'i bolo ou bien ni papier t'i bolo yɛrɛ u b'i rapatrier donc ni t'o kalama surtout 2018 kɔnɔna na ka na 2019 kɔnɔna na il y a eu plus de 1000 jeunes migrants minnu u tora kɔkɔji sanfɛ u sara parce que kuma dɔ kɛra waati dɔ kɛra bateau de sauvetage u y'u bloqué Italie mɔgɔw y'u bloqué u kana na mɔgɔw dɛmɛ minnu bɛ taga ji sanfɛ waati dɔ fana kɛra u ye garde côte Union européenne ni Libyen parce que Libye ji kɔkɔji bɛ Maroc fana kɔkɔji bɛ olu ni Libye ni Maroc u ye accord kɛ ka surveillance kɛ garde côte de bɛ yɔrɔw surveiller ni nana papier dafalen tɛ u bɛ datugu so dɔ kɔnɔ u b'a fɔ ma centre de rétention après waati dɔ la u bɛ voyage organisé u bɛ la refouler o kɔnɔna na i ye wari fɛn fɛn don kabini Bamako fo Gao fo Algérie Ségué ani Dégou ani fɛn fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ fu ye i bolola gɛlɛya mun kama aw fɛ i fana i bɛna segin o gɛlɛya kama wari mun donna kɔnɔ fana million mun donna tunga la fana u ma ɲɛnabɔ e bolila moriya mun kama i bɛna segin o moriya la wa fantanya fana de bɛna fara i kan parce que i ye wari mun mara i bɛ se ka kɛ jogo dɔ ye fɛn dɔ ye o tiɲɛ ne bolo donc an b'a fɛ k'u dɛmɛ ni kunnafoni ye jɔnjɔn n'u y'a sɔrɔ u b'u ka hakilinaw jagabɔ ka décision ɲuman ta minnu t'u ka vie bila danger la parce que foyi tɛ adamaden nin bɔ ani adamaden kɛnɛya i ye wari sɔrɔ cogo o cogo n'i tɛ se ka wari jabɔ n'i tɛ se ka baara kɛ ni wari ye nafa kun t'a la n'i banana bana degun bana de bɛɛ jugu ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan donc ni i bɛ se k'i débrouiller k'i patienter ka baarada yɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'o fana explorer n'an y'a ɲɛf'i ɲɛna i b'a lajɛ n'i bɛ se ka taa i ka dossier déposer yɔrɔ dɔ la n'i bɛ se k'i ka projet financer n'i bɛ se ka jɛkulu dɔ kɛ ou bien n'i taara fana o tɛ baasi ye surtout n'i ye élève ye i b'a kalan kɛ kosɛbɛ n'i ye manso ɲɛnama sɔrɔ i bɛ se ka taga kalan kɛ jamana wɛrɛ kan sira jɛlen kan sanfɛ sira fɛ wa i bɛna ni diplôme ɲɛnama ye ka na an ka jamana mɔgɔba dɔ ye mais n'i kɔrɔtara ka taga k'i vie
iki yɛrɛ faga ma se ko i bɛ taa wari ɲini o fana n'i ma bɔ information kalama i tɛ se k'i yɛrɛ protéger an bɛ yan quoi o de information d'u ma. ayiwa ni o information dili la aw bɛ tɛmɛ sira jumɛnw fɛ walasa ka se ka walawalali kɛ o la bari n'i ye kunnafoni kofɔ n'i ko i bɛ maa la kunnafoni i bɛ tɛmɛ a bɛ se ka kɛ réseaux sociaux ninnu na siraw ye radio sow b'o la télévision sow b'o la kunnafoni ninnu sira fɛ aw bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ. o ye question ɲɛnamaba ye munna yɛrɛ i y'a fɔ Mariam ɲɛna ko an b'a kɛ tɔgɔda an bɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn mais sisan réseaux sociaux minnu bɛ ani Facebook minnu bɛ yen WhatsApp ani appel téléphonique yɛrɛ an bɛ se ka migrant sugu bɛɛ toucher hali Côte d'Ivoire hali yɔrɔ wɛrɛ parce que an ka page Facebook sanfɛ i bɛ se k'i ka numéro bila ya une partie où i b'i yɛrɛ inscrire a kan an ka responsable des réseaux sociaux bɛ numéro collecté u b'a di an ka conseillers ma olu de b'i wele wa u b'i wele n'olu ka crédit ye o information fana mun bɛ d'i ma o ye fu falaki ye i b'a fɔ dɔrɔn i b'a fɛ ka taga yɔrɔ wɛrɛ ni Europe bɛ France Espagne u b'a Europe sariya f'i ɲɛna u bɛ Libye fana gɛlɛyaw n'a sariyaw f'i ɲɛna k'i bilasira n'a sɔrɔ i ka tagali kun ye parce que baara t'i bolo o de kama i bɛ ka taga mais n'i ye baara sɔrɔ i bɛ to u b'o o fana barada yɔrɔ minnu bɛ Bamako yan ani Mali kɔnɔ minnu bɛ jeunes dɛmɛ u b'o fana barada yɔrɔ f'i ɲɛna mun b'i nafa i ka taga yen ka taga information ɲini programme mun bɛ jeunes dɛmɛ k'i yɛrɛ inscrit k'i ka chance tenter n'i bɛ se k'a sɔrɔ donc yɔrɔ an ko Facebook b'a la on a aussi un site web mun ye www.migrantproject.org n'i tagara o sanfɛ i b'an ka information bɛɛ sɔrɔ hali au-delà des rêves an ka volet d'éducation a ka ressources manuelles b'a la a ka vidéo Ousmane vidéo b'a sanfɛ i bɛ se k'a sɔrɔ an site web kan au-delà aussi n'an ko an bɛ mɔgɔw wele an bɛ taga gɛrɛn na fana ka taga jeunes bɛɛ rencontrer ka se k'u conseiller wa kabini coronavirus y'a donna sen kɔrɔ o de la an bɛ ka sigi so mais an bɛ bɛɛ ka information sɔrɔ à travers les réseaux sociaux ka se k'u wele gratuitement ka information d'u ma k'u conseiller kuma laban o ye mun ye mun na an ka baara in nafa ka bon parce que an ka conseil sen fɛ yanni ne ka kɛ responsable volet éducation na ne fana kun ye conseiller de ye donc an tun bɛ jeunes conseiller parce que jeunes bɛ démoraliser mo caman b'a fɔ ko an bɛ taga parce que an ka jamana na opportunité tɛ yen n'i tɛ faamaden ye i tɛ se ka baara sɔrɔ an ka faamaw bɛ ka nin kana u bɛ ka nin bɔ tan an kɔni n'an ma taga a ma ɲi parce que an ka jamana yɛrɛ an ye tungarekɛw de ye u t'an bonya u b'a ye comme étranger ye opportunité mun kan ka d'an ma an tɛ k'o sɔrɔ o de kama n'an ma taa a ma ɲi n'a y'u conseiller k'u moraliser ka f'u ɲɛna bon n'aw bɛ taga sira jɛlenw filɛ o visa bɛ sɔrɔ cogo min na ni tagara yen fana cadre de séjour mun kan ka kɛ i k'o kunnafoni sɔrɔ au préalable ni tagara yen i bɛ se ka ɲɛnabɔ maintenant fana kuma laban quand j'ai ne ni mɔgɔ dɔ ye conseil ne ye conseil d'u ma baarada yɔrɔ ne ye ANP site f'u ɲɛna ka taga yen ka taga malibara.com lajɛ u ka taga u postuler fɛn na a ma mɛn yɛrɛ o don a mɛnna kabini salo 2019 ne y'a conseillé a ta hali une semaine bɔ a ye ne wele k'a fɔ ne ɲɛna i ni ce ne balimamuso ne ye baara ɲɛnama dɔ sɔrɔ ne kɛra ressources humaines ka responsable ONG américain do ka ressources humaines responsable o ye grâce à tes conseils ani ye ne bilasira ka ne encourager ne ye ne ka gɛlɛyaw bɛɛ supporter parce que l'être humain c'est l'endurance an ka se ka supporter ka se k'i kɛlɛ kɛ i yɛrɛ ye gouvernement n'a ma fɛn d'i ma i b'a ɲini i yɛrɛ ye ni sira ye sira mun t'i ka vie bila danger la a y'o sɔrɔ a ye ne contacté sur WhatsApp pour me dire que a ye nin baara in sɔrɔ grâce à mes conseils a ye photo ci ne ma k'a fɔ inchallah k'a b'a fɛ ka ne rencontrer tabarikala o b'a yira k'a fɔ projet migrant a ye wulikajɔba kɛ walima a nafa dɔ fana kɛra nin yɔrɔ in ye ayiwa ne ba Mariam Gaba ka se ka ɲɛfɔli k'an ye projet migrant sigi ni bi cɛ 2018 baara kologiri minnu walima a ye a sera ka minnu bila sen kan ka se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna waati sɛbɛkɔrɔ korennen don an ka se ka jɛmukan kuncɛ an ye baara caman kɛ i n'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ n bɛ misali ta an ni mairies ye baara kɛ an ni dugutigi kundaw ye baara kɛ an ni musojɛkuluw ye baara kɛ an ni jeunes fana ye baara kɛ parce que n'i ko population ne ye nin jɛkulu fɛn fɛn min fɔ i bɛ tɛmɛ olu de fɛ ka se ka population sɔrɔ ka se ka citoyen sɔrɔ an ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye baara kɛ n'i y'a lajɛ san o san an bɛ kalo 4 min ta i n'a fɔ 2018 an ye mɔgɔ 100 ani 7,7 an y'olu de sensibiliser 2019 a ta cayara n'a ye a bɛ se mɔgɔ 200,000 la 2020 na 2020 an ye fɔlɔ kɛ kalo 5 min ye o fana bɛ taa mɔgɔ 200,000 la
nina an b'a kan hali sisan comme Ageshatu y'a fɔ cogoya min na coronavirus kɛra sababu ye n'o tɛ an tun bɛ taga migrant minnu bɛ fɛ ka taa tunga na an tun bɛ taga u rencontrer face à face ka kuma fɛ nka a bɛɛ la a ma kɛ degunba ye hali sisan n'u taara an ka Facebook page sanfɛ u bɛ se ka sɛbɛn projet migrant n'u y'a sɛbɛn ko projet migrant u b'an sɔrɔ u k'u ka numéro bila yen numéro dɔw yɛrɛ bɛ an bolo n'i ye olu wele i bɛ se ka olu sɔrɔ n'a tɛ k'i ma sababu ye n b'o numéro communiquer baasi ye. Ayiwa waati sɛbɛkɔrɔ koronnen don nka ni Ala sɔnna ma projet migrant ni tele ɲɛta nin bɛna kɛ an bolo dilen ɲɔgɔn ma nin tɛna kɛ an ka jɛmukan laban ye ka to ka wele bila o ma an ka to ka na jɛmukan sigi bari waati sɛbɛkɔrɔ koronna an bolo. Awɔ mais numéro kelen dɔrɔn fɔ u bɛ se ka 79 n'u mɔgɔ min bɛ Bamakɔ yan n ka Bamakɔ ta fɔ comme waati kɔrɔlen don u bɛ se ka 92 57 79 03 siga kan 92 57 79 03 alhamdulillah n'u y'o wele u bɛ Bamakɔ sɔrɔ u bɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u bɛ se ka numéro tɔw d'u ma ni Ala sɔnna ma. Ayiwa ne balimamuso Diko ka dakuruɲa fila fɔ yani an ka baro kuncɛ Mariam na i bɛ se ka den mun fɔ dɔrɔn pour clôturer le débat. Awɔ pour que ka se ka kuma in laban ne b'a fɛ k'an ɲɛsin an ka somɔgɔw de ma k'a f'u ɲɛna ko u ka jeunes dɛmɛ parce que jeunes caman bɛ yen n'u ye tilala kalan na u ma baara sɔrɔ u bɛ to so u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ so kɔnɔna na parce que somɔgɔw b'a f'u ɲɛna e ye fugari ye i terikɛw bɛ terimuso kɛra fɛn ye a ye baara in sɔrɔ e tɛ foyi la ni fugariya kɔ a bɛ se ka mɔgɔ dusu toucher parce que adamadenya ni dignité b'i la ni dɔgɔya sugu dɔw bɛ k'i kan a tɛ se k'i to i ka se ka sabali donc o de kama n b'a fɔ an somɔgɔw ɲɛna u ka sabali an ka denmisɛnninw kɔrɔ ku to k'u approcher ku to k'u lamɛn ku to k'u dɛmɛ fana ni duwawu ye pour que u ka se ka sira ɲuman ta parce que foyi tɛ kalan bɔ formation an kan ka an yɛrɛ former davantage ka information ɲɛnamaw sɔrɔ davantage parce que an ka jamana u mako b'an na n'a ye Mali yɛrɛ jeunesse ta la plupart de la population malienne c'est une population jeune an bɛ taa fo 70% na ka taa c'est ça donc denmisɛnninw u ka jija kalan na somɔgɔw k'u dɛmɛ u kana u tɔɔrɔ o la an bɛ se k'a lajɛ ni an bɛ se ka taga ni sira ye sira min b'a to u bɛ kalan kɛ u bɛ taga ni sira jɛlen ye u t'u u ka nin bila danger la fo la. Ala sɔnna ma. Ayiwa Mariam Gaba ka kɔrɔfɔ kuncɛ waati korona kosɛbɛ. Ne b'a fɔ de projet migrant ko ale t'a fɔ mɔgɔ si ye k'i kana taa tunga na nka ale b'a fɔ de ko n'i bɛ taa tunga na i k'a ko sɛgɛsɛgɛ i k'a lakodɔn i bɛ fɛ ka taa ni sira min ye an bɛ se ka to Mali kɔnɔ yan nɔ k'an ka baara kɛ et puis ni mɔgɔ bɛ fɛ ka taa ni sira jɛlen fɛnɛ ye an b'o fɛnɛ kunnafoni d'i ma visa bɛ sɔrɔ cogoya min na passeport bɛ sɔrɔ cogoya min na an b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye. Mali kɔnɔ yan alternative bɛ yen nɔ i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka stage ɲini APJ bɛ yen ANP bɛ yen mɔgɔ min bɛ fɛ ka financement sɔrɔ FASEJ bɛ yen a ma mɛn yɛrɛ Tony Emelu o kɛra sisan mais u ye clôture kɛ u tun ye jeunes ta jeunes dɔw yɛrɛ o kɔnɔna na ne a ci mɔgɔ dɔw ma u ko u y'olu wele formation bɛ ka k'u kun il faut que jeunesse ka bila kunkolo la an ka kunnafoni lamɛn kunnafoni an k'a lamɛn an bɛ sigi teyida la radio ka sɔrɔ an kɛrɛfɛ an ka téléphone yɛlɛ an k'a kɛ musique lamɛn ye an ka téléphone yɛlɛ an ka forfait ta k'a tiɲɛ Facebook kan ou bien k'a tiɲɛ WhatsApp ni Instagram ninnu kan an k'o forfait fanba kɛ k'a utiliser ka baara ɲini mɔgɔ si tɛ baara ɲini k'a d'i ma État tɛna ɲini k'a d'a ma dɛ an yɛrɛ de bɛ se k'a ɲini k'a d'a ma il faut que an ka kɛ entrepreneur de an ka fɛn dɔ entreprendre an yɛrɛ ye mɔgɔ ka n'i jigi da mɔgɔ kan a da ala kan i ka effort dɔ fournir ne b'o fɔ jeunesse ye u ka kunnafoni lamɛn nafa bɛ kunnafoni la offre bɛ se ka kɛ a bɛ sɔrɔ a diplôme b'i bolo mais ni e m'a lamɛn a bɛ taa k'i to inchallah. Ayiwa an bɛ foli lase aw ma projet migrant ma an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka jɛmukan laban ye an bɛna to ka wele bila aw ma tuma ni tuma hali ni y'a sɔrɔ bi ta ye waati sɛbɛkɔrɔ korona ani aw ka to ka na masala min b'a to projet migrant yɛrɛ ka nin wuli ka jɔ ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma n'o ye denmisɛnnamaw ye maa minnu bɛ taa sahara kɔnɔna na ni a su bɛ ka caya su fara tile kan maa minnu ni bɛ ka to kɔgɔji la n'o ye Méditerranée ye su fara tile kan dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na a ka ja a yɛrɛ bɛ se ka ban cogo min na ka bɔ farafinna walima ka ɲɛsin anw ka jamanaw ma an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma
ayiwa ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ maa welelen o tun ye projet migrant maaw ye ka se ka na barosigi kɛ da donna masala caman na ni ka walawalali kɛ wa an b'a jigiya fana ka fɔ faamuyali fana caman sɔrɔla la an b'a ɲini ala fɛ jamana in ala ka basigi ni k'a kolo suma sifinnakaw yɛrɛ bilasiralikan min ɲɛsilen filɛ o ma a faamuyaliko ɲuman kilo ala ka di an ni u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na faso jɔ kɛnɛ jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan inshallah. On est ensemble. يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك